duru dembi woro joni sudi ka don o de bena da anwunye na nye semabura nunu mpambara ta ka laje ka wuluma kelengele anyere nyena kuna funi mimbe ni nafa bala walma abise ka ma chama hakilina mine ambo kuna funu de sugondi joni sudi ka don kasoro ka fese na nye klale ka ni nyonje beni tafa joni sudi ka do ka laje ka kala ka sai ka kala joni sudi mobu yere nyininga yelma ambi bara nge kechugo jumena kechugo werete de abi ko min ni lettre sebena ka dima ma ki ma karsanga lettre kala ibe lettre ngala jugo mi de ambi joni kala tidi wadelna do akano ambulo akano ambulo awo note barain ikado ibado ni ko bitanye dongo de hakilna ko rabu sorala folo ne barain dege ma minu bulu no yesi so man se Abdourazak Menta yaro luk ma ke jumadoya nga alamsa olu bi journali bedesan kana ka a transcrit ka besebe u ba besebe bamananga dla e ja ko nga gelangoy mais ibi fem boy bo sebe olu ba besebe sadiru ba belema ka besebe bamananga na folo hotel livre boy voilà mais on nana damine ne ngui mai ne koro nunu ngani bara ni kacha wani mi masenge yoni sudi ka do anga tili on woni mbese ma fura tadro ka laje ka kala ka durusi ka famia ka kena fu mina lettre kala mawre o de anoya on ma nge ala dangani nge ya rabbi dabatu mara ikani hakilla jigi abimbla ka femba do mana no ye biye février kalo kileta ani saba oye arajo to ala doye arajo joro jamana kono ani arajo ye wuli ka jo minge mali kunungo fo kana bla bila o sali do de bi ando ala do de bi wa hala nyere ta don manu ne ba kala ma o wa ne ta do ere ko abe réseaux sociaux ga bebe ki kungolo photo bla munu ya damina radio so korowla munu uka bara damina kera chugomina bebe ki kungolo photo bla ki talakali efle ki talakali niye abena sema ngunda don yere ko ça veut dire que ibe bara mina alako de do joti sedu kasaga ka kafo bara min nambala ala de ya omblala ma amblana wa andi boala foni ala ko anga boala ambala o ma jogala ni do mama ondo ala goyi ma andita andi machi wani yere ko anga boala ante o joni ga kumai jogalani fana joni comédien do doza ale fena radio ale keme ka bilongolo d'etat ka berejala do la ka boisson bouteille koro do okuna o kay na fo micro anaka radio de biyala abi to ki do abi jangi tike ki bi aka fe nuru netu yo réseaux sociaux abo de ka ko jogalani mina alla jasaw asanga wule do zaw yaro de non so di karo bara ndiga na ma saba maje mamutu ba anjigi yala technicien na le yamoriya dike kuna funi ikaro amba dakulu walu wow check up pip dabatu ngara donc il dala ko kwa bi radio maufo ka animateur ufo ka journaliste ufo nyinanga na ke radio technicien uko olu munu dipma radio la danu ka wili ka joni jijani chesirite radio tipma abi radio technicien be fo no wati la aya fo ni ki be radio mo ufo animateur ni technicien du odo adafara edu ngo chugodi mbala chogobe di journaliste sedu son ti bo bien na joni so di cadre même bolo karikado ninga boni semaine mi ka ma 22 septembre iyele ma horonya do mi nye jalo ni nyaka fasiriye jalo ko akika do bagama kele ni bamanja kele mi nu nana bianga joni so de eko ako bando te soni de sabula bamanji ubaraka keme fa awakletani duru o te totokula mi nye wuli ka joy anga l'armée Mali jondi se di cardon awo dongo do unini sojani ay wasebaya benywana jondi se di cardon ningera communiquer juma temene février kalo kleta état major général des armées akwa be kunafoni di awo kunafoni laba minu ndara ka nyeshi kele minu ngera ani wuli ka jo minu ngera ka damne janvier kalo kle mugandi duru kana blabila jondi se di cardon a wuli ka jo fanga boyana kosobe Mali yoro mato ika do tema make du kuna kwa ka dogo bamanji suma bi yoro wo yoro uya bele jile salo akera kadda kuna foni salinyalew anu ye sekeselu ke ka nyedo ni ke yani sodi ka do wuli make kunve sebedi gala ko akika do a wuli ka jo ani akele abamba na kosobe yoro menu na ode kamati
o bɛ bafo ani sogola ɲɔnɔ sangolola ɲɔnɔ jɔnni sodika dɔn ani oro o bɛ bajangara sebere o bɛ koro min ye tage telema o bɛ sofara sagala jabali n'o ye ɲɔnɔ mara ye ka taa keta o ye bafo ye ani ngorodia ani koreyanze olu bɛ kɔna sɛbɛnnikɛla ko jɔnni sodi k'a dɔn wulikajɔ nana bolo da min ye k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn bil hak o bi yan jɔnni sodi k'o de ma ayiwa min ye ayiwa ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲɛdɔn fɔlɔ jɔnni sodi k'a dɔn o de ye mission de reconnaissance ye tubabukan na sɛbɛnnikɛla ko o 16 u y'o de kɛ ka saloli kɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'u t'u sigi da la a nana dɔn k'a fɔ min ye sofara ni bajangara ka taa kɔna ani duwanza boni an sɔngo menaka ani bafɔ ɲɔnɔ jɔnni sodi k'a dɔn a dɔnna k'a fɔ bil hak bamanju dagalen don nin yɔrɔ in na wa o ka ca jɔnni sodi k'a dɔn nɛgɛden tasumama nana suruw kan min ye sanfɛla ye n'u ko wobow siɲɛ 9 pankuru minnu ye susuli kɛ M124 L39 super Tucano jɔnni sodi k'a dɔn olu de na wuli ka jɔ kɛ ka tasuma yar'u kan o k'i bɔ yen min ye drone ye jɔnni sodi k'a dɔn yarɔ mugujugu fana b'o kama kɔrɔ o fana ye gosili kɛ siɲɛ 6 jɔnni sodi k'a dɔn boni ka taa mundoro fo Mali ani Burukina ni ɲɔgɔn cɛ jɔnni sodi k'a dɔn min ye gidigidi marifa girimanbaw olu fana daseli kɛ u ko min ma frappe artillerie grade deuxième obusier D30 jɔnni sodi k'a dɔn olu ye susuli kɛ sofara ni bajangara sɛbɛnnikɛla ko sanfɛla kɔni o bɛɛ lajɛlen minɛnen don jɔnni sodi k'a dɔn dalu b'u bolo dabali b'u bolo sangolo la jɔnni sodi k'a dɔn u bɛ se k'i lajɛ ka sɔrɔ e ɲɛ tɛ maa na a ko baara minnu fana kɛra duwanza ni boni ni bajangara sofara ka taa fo bafo jɔnni sodi k'a dɔn o kɛra sababu ye bamanji cɛ 82 k'o ni kɛnɛ karaba yɔrɔnin kelen jɔnni sodi k'a dɔn a kɛra sababu ye bamanji sɔmingele don minnu na k'a fɔ dɛmɛbaw don walima nin ye bamanji ye o cɛ 35 u y'o ɲɛnama minɛ k'a daminɛ bafo ka na sofara bajangara jɔnni sodi k'a dɔn marifa min minɛna AK o den 48 47 min ye PKM ye fusil de chasse o den 20 jɔnni sodi k'a dɔn chargeur kɔni tɛ munition kɔni tɛ mugu kɔni tɛ kisɛ kɔni tɛ ani u bɛ mugujugu min don dugukolo jukɔrɔ o kɔni tɛ o min minɛna o bɛ tɔni 5 bɔ jɔnni sodi u bɛ yaala moto min na o 15 k'o tasuma bulola k'o jeni pick-up 5 kun b'u bolo u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ jɔnni sodi k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko dama ko ma kureyanze fanfɛla in na février kalo tile 6 ka taa bila tile 7 la wulikajɔ nana boloda bamanji cɛ 37 jɔnni sodi k'a dɔn k'olu daji min ye AK-47 o den 33 kun b'u bolo ko min ma araki k'a dɔn o den 2 kun b'u bolo min ye bidon ye n'o falen don ayiwa bɔnjugu la min bɛ mɛnɛ jɔnni sodi k'a dɔn o y'o fana 2 minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fana k'i bɔ yen jɔnni sodi k'a dɔn gilet pare-balles kun b'u bolo min ye ayiwa RPG den 2 arajo 5 motoro la chargeur o kɔni dan d'o la ka taa se i ka don u ka mugujugu ninnu u bɛ min dilan dan fana kun d'o la sɛbɛnnikɛla ko cɛ 100 ni kɔ jɔnni sodi k'a dɔn tile damadɔ kɔnɔ o de dajira marifa min minɛnnu na dan d'o fana na sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔ minnu wɔri ye n ye yɔrɔ minnu f'i ye kɛ yakili b'u la jɔnni sodi k'a dɔn munumunu salo kɛra nin bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ i ko bi i k'a dɔn tɔ tɛ bamanji la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don Sabatungana ne bɛ n tɛgɛ don ok ni bɔnni sɛbɛn ye an ko min ma le pays jamana fasiriba n'o ye Mamadu Jara ye Gomu y'a ka sɛbɛn ye Mamadu Jara ko dɔnkili min bɛ maa kɔnɔ o dakaden Asimi Goita yala a bɛna kɛ candidat ye san 2024 kalafili min n'o kuma fɔlen bɛ a bɛna kɛ candidat ye wa ayiwa sɛbɛnnikɛla ko a ko maa dɔw bɛ yen minnu zolila ka wuli joona sabula fɛn min ye jɛkulu dɔ ye minnu n'olu bɔra Segu d'a ka gun kan i yɛrɛ faso la u ye yɔrɔ min magɛ i y'o dɔn de u taara Ɲɔrɔ serifukɛ n'o ye Muhamadu Mbuye Hayidara ye u taara ka taa Mbuye kuma ɲɔgɔnya kuma min b'u da u taatɔ o de ye k'a fɔ u bɛ taa fɔ Mbuye ye Mbuye k'a ɲini Asimi Goita fɛ k'a k'i kanbɔ k'a kana taa yɛrɛ awɔ Segu Segu kelen in u ma fɛn fɔ ye dɛ wa an bɛ na Segu dɛ olu bɛ wuli ka t'o fɔ u m'u sara n'a ye an bɛ na dɛ i la sɔminen filɛ dɛ Segu kɔni naam
Sabanikala ko Naam. a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali ye min kun bɛ laɲini jamanadenw fɛ a kun bɔlen bɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamanadenw b'a fɛ yɛlɛma min n'o daminɛlen bɛ o kana kɔsago janko ni min ma fara o kan o kana bɔ a la Sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ɲɔrɔn Serifukɛ ye ale ye maa belebeleba ye ni hakili b'a la waati laban in na jamana faamaw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka taa jɔnjɔn gɛrɛngɛrɛnnin d'a ma ka laban k'a kɛ maa ye jamana yɛrɛ mago bɛ maa min na a salen fara a balolen kan Sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ segukaw y'o faamu dɛrɛ o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye segu maakɔrɔw ye dugutigiw kafotigiw diinɛ ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn na fɛn min kɔni ye kumakan gɛlɛn ye ni ka bɛn o kan o de ye k'a fɔ président Kalafili min n'a kun bɔlen bɛ segukaw b'a fɛ ka maa bɛɛ ye jamana ɲɛmaaya la fo n'a kɛra politikimaw ye tuguni wa u bolo maana bɔlen bɛ maa min nɔfɛ k'a fɔ o yɛrɛ ka bila baara la o ka tɛmɛ n'a ye o ye cɛmancɛla fanga ɲɛmaa ye colonel Asimi Goita Sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Asimi Goita ye olu m'a sugandi k'a cɛ ka ɲi u m'a sugandi k'a ka bɔ a ka jan u y'a sugandi kun min kama a tile la baaraba minnu daminɛna kabi Mali kɛra Mali ye olu maakɔrɔw ma nin ɲɔgɔn na ye o tuma Asimi ka baara k'a dago k'a seni joona min bɛ se k'a to a sago ka sɔrɔ ko Asimi Goita ka tɛmɛ ni baara ye Sabanikala ko a ko segukaw ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ u bɛn n'o kan o kuma tɛ se ka bila ten o tuma fɛn min ye wulikajɔ ani cɛsiri u b'o kɛ joona dimanche don février kalo tile 12 san 2023 u k'a ko ni sigi tɛ bɛn koyi u ye maa bɛɛ lajɛlen de cɛ maa min dara fɛn min ye ɲɔrɔ ye a bɛ maa 300 bɔ a bɛɛ lajɛlen de donna kari kɔnɔ ka yɔrɔ min ma bɔ o ye ɲɔrɔ ye u taara kɛ ka ɲɔrɔ Serifukɛ ka bugu kɔrɔla a n'a ka tanda kɔrɔla ka fa teyi sɛgɛsogo ni ɲaamɛsogo bi bo kɛ ani baso buɛ Sabanikala ko a ko u taa kun ye min ye a ti dogo sabula sanu u ka taa u yɛrɛ bɔra k'u jɔ réseaux sociaux kan an datɔ filɛ k'a fɔ an bɛ dibila taama na o tɛ koyi malidenw anw jɔlen filɛ nin ye anw karisa ni karisa de don anw de bi kuma segu bɛɛ to a la an datɔ filɛ nin ye ɲɔrɔ an bɛ taa min fɔ a ye o ye Asimi Goita ka candidature ko de ye kabi kelen an tɛ dogo la dɛ kɛnɛkanko don Jara Tangara Boire Samake Tarawele Kone Kulubali Buɛ nin damanda de yɛrɛwoloden damanda Segu Buɛ angarla Nam Sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u taalen bɛ fɛn min ye ɲɔrɔ fɛn min ye biye u ni ɲɔrɔ Serifukɛ kan ka ɲɔgɔn ye ka kuma nka ka kuma ɲɛ u bisimilali ko ɲuman tanda ani fɛn min ye dumuni ye bonya ni karama o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛr'u ye sabula ɲɔrɔ Serifukɛ ko a fɔ cidenw ye k'u nana ni kuma min ye kuma in ka bon dɛ k'a fɔ n bɛ teliya Ngalabu la k'u jaabi k'u kasi k'u kasi mɛ min f'i ye a mana n'a bɛnna maa min ma a ka n'i tɔɔrɔ n'a ma bɛn maa min ma a ka n'i tɔɔrɔ journaliste de k'a dɔn min ye Buye Ala ka maa don maa min ni Ala yɛrɛ y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a sabati journaliste de k'a dɔn a bɔra kira Mahamadu la ya Rasulullah u kana sɔn Mali kɔnɔ yan Buye ka dimi u kana fɛn k'a la min b'a tɔɔrɔ fɛn kana fɔ a ma min b'a tɔɔrɔ kira mɔden don kira mɔden n'a dimina Ala bɛ dimi a nɔfɛ dɛ siga t'a la dɛrɛ a ye mun fɔ a ye jaabi jumɛn di an b'u jaabi bɔ a k'u bisimila a ko dumuni kana dɛsɛ u la ji kana dɛsɛ u la bonya kana dɛsɛ u la karama kana dɛsɛ u la ɲɔgɔn sosow k'u kan'u kin a bɛ n'u jaabi wa a bɛ n'u jaabi Nam Sabanikala ko ko maa min nana a ko Segu kun n'a kun dugu 2000 dugu 500 ani dugu 17 o bɛɛ lajɛlen dugutigiw de farala ɲɔgɔn kan ka maa ninnu ci ka taa Sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye Mali ye a sigilen bɛ ka nin ko in de kɔnɔ sabula ɲɔrɔ Serifukɛ n'o ye Buye Asharafa a ko bi ko a bi jaabili kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye maliden ye bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔlen bɛ kɛlɛ politikima diinɛ ɲɛmaa homme d'affaires fɛn min kɔni ye a bɛɛ lajɛlen de bɛ ka ɲɔrɔ lajɛ ni Buye y'a bolo si yɔrɔ min na anw datɔ don ye dɛ Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. A cousinu, a cousin, a b'a ɲɛ dɛ. Hali n'aw tɛ wari fɛ an bɛ wari d'a ma dɛ. N tɛ voter a ye. Ne tɛ voter a ye. Munna? Tɛgɛ ma gɛlɛ. U kɛn bɛ ka da sɔgɔma anw ɲɛ o, n k'u y'anw gɛn. N'i votera kuma b'i fa koyi. Walima daka yɛlɛ. Asimi Goita muso, Awa Jalo, anw da.
Club de soutien. Où est Moloya Daungay? Pourquoi? Ici. Et vous m'avez dégagé. Merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio Jekafu depuis Bamako. Dajalani donc angumino kariou. Ibrika sabalado imagene. Anga sabalado kariou. Surasu ka wari de bidu. Surasi wari odumani de. Aha. Sabanigala ko ako soka ko ni mi na nyini oyeniye parce que kalembe ka nyoro cherifuge aka décision kono problème na niye anye mi nzalo ka bo le pays kono aka bi bolla je te du nebe mbolo karikado bi boni sebanye mi nu kama challenger Joansi Sedou ikado duni mi da jiri de kan ajanye adia kama no dia kele kumba jula jiri te awoshi soro atebalo Joansi Sedou ikado Sabanigala ko ako Mali douanion mi nye directeur général de yela maba ayo do douanier konona Joansi Sedou ikado dorete ikado barakura ni kura kafia ola février kalo kile kono do temene na Joansi Sedou ikado awulika jona na buluda ministre de l'économie et des finances Boubacar Passa ikado aye directeur ka sebangura aya bela jele signé ninga jenai sabula minye direction régionale uye douanier sola ikado falena minye kai kata kulukora anisigaso yelema badonana Mohamed Koulibaly ikado douanier nganado Joansi Sedou ikado direction générale de kai ale blala kataye jagili jakite ikado nyorongo ka jagili Joansi Sedou ikado ale welela ka blaka na kulukoro douanier sokuna Joansi Sedou ikado awaminya atera age bazet ikado oblala kata sigaso ka udunu bele jele kera awa directeur régional minya shagina amala Diallo Joansi Sedou ikado borakai obina bla direction de renseignement lutte contre la fraude. Bakari Togo ikado ale kera directeur adjoint administration du personnel Wali Batili Joansi Sedou ikado dofarala ale ka jalaka akera directeur ale kera adjoint directeur de contrôle ni dédouanement bana ale kera onyama dangaye Ibrahim Ag Asalat Joansi Sedou ikado ale kera directeur adjoint direction des recettes statistiques Alassane Hamadou Traoré Haruna Dambele Abouakar Sidiki Kone Joansi Sedou ikado nunu ngera contrôleur interne minye Ousmane Gindoy ikado alebna bla aywa minye auditeur interne alebe bla okuna Sabanigala ko ni yelema ba mi ni directeur yake akunte dore Joansi Sedou ikado ni kura kafiya douanina tabla wulika jowo ani kuna funi bana mini ne chama ngumbe oni mina ke sababu ye ikado tafa ka don ikado dabali kura katige fere kura katige Sabanigala ko aywa minye inspecteur général exceptionnel Amadou Konate akani nyele mai ngoni macha mango ko tabarikala ni nyana ko awo madamado mais c'est ça ngoni ndé numéro ere Amadou Konate anase asele ko kabina ala actually mingara kati ayo nyesoro wa olu mami warla ay umine nawo ko do bulla do bulla atiba o ni jendi hina boy Joansi Sedou ni mama yelama ne fle ni be demseni ye douanier karaku do minu nye douanier bara do kosobe Joansi Sedou ikado ni mina ke sababu ye yelama bade ka do douani na ikado buluma daka ke awa fengura kan ni ngunye sebanye anyami za lo ka bo challenge kono akabi bolla Lawatu wana nse bebe nga furukoma ni jiru ma do wa ba do ne bintege do ko ni sebenye ango mima indépendant pasiriba no ye Musa Sayo Kamara ye nya ka sebenye Musa Sayo Kamara ko ako fe minye Mali Guinée ani Burkina Faso ambara la nyanga wa ambina kelekelenge sebeni gela ko akodi ya takalaje fe minye Sanja mandeme ni ngofe anga yere mahoro ya utale ko fe Mali Fédération o debina sigi sabula fe minye jamana sabaye kelembe ku tege di nyama munu ni sorasi fanga ba konana Sabanigala ko akoni betori gevembulu dota bitanai kina premier ministre ale wulila katama février kalo kili folo anana Mali premier ministre pumanywanya ani jamana kundigi yere nywanye Assimi Goïta kuma min dona ada ode capitaine Ibrahim Traoré kachiye anana Assimi Goïta deli akaso Mali akafara Burkina ka o ya soro fe minye Guinée kawye olu ka jamana kundigi yere colonel Mamadi Doumbia o yere nana 22 septembre ke ya nana Assimi Goïta deli ale vise ka deme njogomi
Sɛbɛnnikɛla ko Naam. Mali Naam. Guinée ani Burkina Burkina. n'u farala ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ ko belebeleba ye sabula sigi kɛlen bɛnkan minnu sɔrɔla Burkina Fasokaw fɛ yen o de ye k'a fɔ fɛn min ye lakana ye ani jamanaw ka ɲɛtaa n'u ka sɔrɔ sira fɛ fɛn o fɛn kan ka kɛ walasa ni sigida maaw ka bɛn kelen kan o de bolonɔbila kɛra sɛbɛnnikɛla ko transition min b'u ka jamana kan o labanko ɲuman kalafili kɛko ɲuman ka jamanakuntigi kuraw sigi o fɔra u bɛn'u fanga fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye nafoloko ye ani kanango ni ko kɛlɛw kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ teriya a sera ka bɔ Bamako ka na Wagadugu ka na Burkina Faso nin bɛɛ lajɛlen ka na Conakry a bɛɛ lajɛlen sira de bɛna sani k'a jɛ passe CEDEAO o ye janfa min tigɛ ka jamana saba in ji k'a dingɛ kɔnɔ u bɛn'u fanga fara ɲɔgɔn na min bɛ se k'a to CEDEAO ka janfa in u ka salo ni ka bɔ janfa in dingɛ kɔnɔ sabula nin jamana saba a bɛɛ lajɛlen ka kɔnɔbɔ ye kelen ye a bɛɛ lajɛlen ka hami ye kelen ye jamana marakojuguya jamana birisali jamana nafolo suɲɛli kananbaliya o firilen bɛ nin jamana bɛɛ lajɛlen kan waati la waati min n'u janfalen bɛ u ka badenjɛkulu fɛ n'o ye CEDEAO ye o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kɛlen bɛ jamanaw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ fanga ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye u ka se ka bɔ nɔgɔ la bɛnkanw kɔnɔ bolonɔ bilara fɛn minnu na ni bɛn kɛra ba o de ye k'a fɔ fɛn min ye sirabakankow ye minɛn bi don ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira minnu fɛ a bɛɛ bi nɔgɔya Mali Guinée ani Burkina Faso u bɛna fara ɲɔgɔn na k'u ka dugu jukɔrɔfɛnw bɔ tajiko ani fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye jamanaw ka nafa ye a bɛɛ de bɛna kɛ kelen ye sa min bɛ se k'a to an ka jamanaw ka bɔ nɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu ye taama in kɛ taama in kɔni bɛnna sababa ma o kɛlen bɛ sababu ye fɛn min ye diɲɛ seleke naani tubabu ye minnu ko Mali ani Guinée ni Burkina u tɛ bɔ nɔgɔ la olu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jugu tigɛ sabula kuma min bɔlen bɛ Faransi fɛ ani Nations Unies fɛ o de ye k'a fɔ Mali Guinée ani Burkina u ka fara ɲɔgɔn na k'u bi tɛ u sini tɛ wa u ti diɲɛna ye awɔ ama an ta taa an yɛrɛ bilen an ta taa an yɛrɛ ye k'an bɛɛ ka to an kelen na o tuma u ka sɔrɔ k'u sago kan na Asimi Goita ko nkalon kuma fɛn min ye nin sira in ye a bi jija wa fɛn min ye baaraw ye o bɛna jija min bɛ se k'a to kalo kura wɛrɛ bɛ kɛ min bɛ se k'a to baaraw ka sabati kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ a ye ne fana kɔnɔ a ka bi bɔli la Mamadou Daba Tunkara n bala cogo bɛ di Josi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau sɛbɛnfura nin y'a bɔli ko siɲɛ 3720 ani 8 ye sɛbɛnnikɛba o de ye maa min ye taama kɛ ni ka taa ayiwa kapitaw n'o fɔra o ye farafin jamana an wɔɔrɔ min ma worodugu jeko ani foroba ɲada Afrique du Sud Josi Seydou i k'a dɔn n'i ti maa min dɔn i b'a fɔ ko heyi jaa maa caman dabali bannen bɛ maa caman kamana gwannen bɛ Fatumata Batuli Ɲan Joani Sodi k'a dɔn muso min n'a bɛ ɲumanya kɛ ka ɲinɛ k'a ye ɲumanya kɛ mɔgɔw yɛrɛ b'u ɲininka o ne ko ni muso in awa camu de b'a bolo a bɛ wari de bɔ dingɛ kɔnɔ wa ɲininkali tɔ bɛ gɛlɛn Joani Sodi k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko ale ɲɛ de y'a ye Afrique du Sud wa i k'a dɔn nin wasara misali ye nin y'a siɲɛ 29 de ye maa minnu bɛ ni bannabaw don ni nafolotigibaw don n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ sanu ni marijanɛ ani jamanko ma olu ka ɲɔgɔnmɛ min bɛ kɛ Afrique du Sud Fatumata Batuli Ɲan i k'a dɔn a tun bɛ caman jɛ kolo la sɛbɛnnikɛla ko Batuli Ɲan an ka jamana den don muso ŋana don fonisere don Joani Sodi k'a dɔn baarakɛda dɔ b'a bolo maa caman kun don dɔw tɔgɔ de ko groupe Tuli Joani Sodi k'a dɔn groupe Tuli nin gɛnɛ in ka n'i ye tubabu ni farafin girin dɔ ye muso in nɔfɛ anw ka Fatumata Batuli Ɲan nin nɔfɛ i kamana bɛ guwa Joani Sodi k'a dɔn bonya ni karama min dara k'a sɛgɛrɛ a ko dan t'o la Joani Sodi k'a dɔn n'i y'a mɛn mini tubabukan na fɛn o fɛn n'a bɛ dugukolo jukɔrɔ a b'o de kofɔ mouvement an b'i kɔ Joani Sodi k'a dɔn a b'a dɔn kɛnɛ kan sabula i k'a dɔn a bɛ san caman bɔ min ye Fatumata Batuli Ɲan i k'a dɔn min ye jamantigiw ani sanutigiw ni pétroletigiw ye olu ka kɛnɛ a b'o janjo salo sa kalo 12 nin ɲɔgɔn ye siɲɛ 29 Afrique du Sud Joani Sodi jaja nin da siɲɛ fɔlɔ ye kabini a cunna kɛnɛ kan Joani Sodi k'a dɔn ayiwa an ka ɲɔgɔn ye Joani Sodi k'a dɔn an ka nin ɲɛfɔ an ka jɛ ka nin baara kɛ maaw bɛ girin n'a nɔfɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen la jaa ayiwa sanubɔ dingɛ dɔ b'a yɛrɛ bolo min dɔ a de ko société minière Tuli Joani Sodi k'a dɔn société minière Tuli Mali yɛrɛ dama tɛ ko ye o bɛ fɔ Afrique du Sud a bɛ sanu ni jama bɔ Afrique du Sud la ilaha illallah Muhammad Rasulullah e ni muso jaa mi tulonkɛ nin na koyi Fatumata Batuli Ɲan n ko sanu dingɛ de b'a bolo Afrique du Sud tabarikala
sɛbɛnnikɛla ko a ko Fatumata Batuli Ɲan Joalisu Seydou k'a dɔn a bi san caman bɔ a bɛ nin baara in kan k'a kɛ a ti kuma min ye capitaine i k'a dɔn Afrique du Sud duguba do Nelson Mandela ka jamana Joalisu Seydou k'a dɔn a bɔ min kɔni dugu jukɔrɔ nafolo bɔli ye Fatumata Batuli Ɲan a bɛ ko in na a bi san caman bɔ sɛbɛnnikɛla ko sen kɔni a dɔnna sabula a ye toit ni bonya min sɔrɔ kɛnɛ in kan Joalisu Seydou k'a dɔn a bɔ minnu bɛ kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ja muso in ka ɲumanya a n'a bɛ kabako minnu kɛ gansan tɛ a sɛmɛyɔrɔ de ka ɲi Joalisu Seydou ni maa bi ko ɲɛdɔn n'i bɛ se fɛn min na o kɛli o ye tɛmɛ an ka taa ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kɛnɛ in kɔni kɛra bonyabaden Mali ma Ala ni Fatumata Batuli Ɲan min ye CEO groupe Tuli sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taama k'a nɔfɛ nka min ye taalen ɲɛfɛ u bɛ n'u da don ko tɔ bɛɛ lajɛlen la ni k'a ɲɛfɔ ni muso in i k'a dɔn a bɛ baara min kan k'a kɛ a n'a bɛ wulikajɔ min kan k'a kɛ Joalisu Seydou k'a dɔn a miiri bɛ yɔrɔ janna koyi sɔrɔ taabolo la ka ɲɛsin jamana ma a ka hakilina ye fɛn caman ye ka ɲɛsin jamana ma a bɛ ɲinini caman de kan k'a kɛ jamana in ye Joalisu Seydou k'a dɔn ayiwa Fatumata Batuli Ɲan i k'a dɔn ani bonya ka kan ani karama ka kan nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min y'a ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la. Tabatungara ne bi n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la sirène fasiriba n'o ye AD nin y'a ka sɛbɛn ye AD ko CFA wari miliyari 4 o de taalen bɛ janjanga wɛrɛ fɛ cakɛda la u ko min ma Centre National de Promotion du Volontariat maa min bugunatigɛ kɛlen bɛ o ye ministre min n'a bɛ denmisɛnw ka ko kunna ministre Musa Atayer ale de kunkolo photo bilalen bɛ lunette b'a ɲɛ na ɲɛ in joron bɛ ale kɔni tɛ dafuruku ka bonya dɛ ale tɛ o a ka cakɛda de don cakɛda ayiwa u ye mun fɔ de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin cakɛda ye n'o ye CNPV ye a direction fɛn min ye wulikajɔ ni baara minnu kɛlen bɛ waati la gɛlɛya donna jamana ani école-maîtres ni ɲɔgɔn cɛ cakɛda sigira min bi enseignants da n'o ye école-maîtres ye a ka di minnu ye ka taa banniw nɔ nabila sɛbɛnnikɛla ko enseignant 15,000 ani 300 o de tɔgɔ sɛbɛnna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nafolo min bilar'u ka bolo kan sɛbɛn wari miliyari 7 jamana y'o de bɔ ka ban article 39 lawaleyali ma sɛbɛnnikɛla ko nafolo dira cakɛda min ma o de ye CNPV anu o bɛ ministre yɛrɛ bolo n'o ye Musa Atayer ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye maa 15,000 maa 300 sigikun kɛlen bɛ k'o de kɔnɔ maa min taara o ye maa 8,000 dama ye wari min bɔra o baara kama a tɔ cira wuluku la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa dɔw yɛrɛ de bɛ yen minnu ye ko in ye olu y'a dɔn k'a fɔ nin yurugu a namara n'a janfa barika bonyana u labanna ka sɛbɛnni kɛ u ko min ma lettre de dénonciation u y'o ci maa min ma e y'o dɔn de bureau du vérificateur général u taara bɛɛ lajɛlen da o de tɛgɛ kɔnɔ fɛn min ye CNPV namara ni suyɛni ani wari suyɛni ani wari yurugu ani fɛn min ye wari ye ka dɔ fara sɔngɔw kan o baara min bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen gundo da fɛn min ye vérificateur tigɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jalaki min bɛ n'o dalen bɛ directeur nɔfɛ ani a ka baarakɛlaw n'o y'a ka agent comptable ye ressources humaines ka fara fɛn min ye a ka chef département communication conseiller technique nin bɛɛ lajɛlen de y'a zonba kulew ye ka fara maa dɔw kan minnu n'olu y'u ka fournisseurs ye nin bɛɛ lajɛlen de tɔmɔnen bɛ minnu n'u to a taara di sɛbɛnnikɛla ko Centre National de Promotion du Volontariat au Mali a ko n'i y'a ta k'a lajɛ cakɛda in sigira san 2011 a bilara maa min ka yamaruya kɔnɔ o de ye ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ denmisɛnw ni farikolo ɲɛnajɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a ka bolofara bɛ Mali région bɛɛ lajɛlen na a sigidon ka n'a bila bila fɛn min ye a nafoloko ye ani a maatako a bɛɛ lajɛlen kɛra dibidibi de ye ka b'o don maaw y'a dɔn k'a fɔ ko min bɛna kɛ nin tɛ ko jɛlen ye jamana a ye nafolo min ta ka d'u ma o ko min ma budget spécial d'investissement o de san 5 kɔnɔna na sɛbɛn wari miliyɔn 400 san o san o bɛ ta ka d'u ma o nin de programme spécial la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o nafolo yɛrɛ min dir'u ma o nana kɛ gɛlɛyaba ye sabula u nana entreprise kolonw labɛn u yɛrɛ dɔgɔninw u somaw u musow n'u terimusow ka taa société dilan o tɔgɔ la o yɔrɔnin bɛɛ ka wari tila olu ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye jɛkulu dɔ bɛ yen o ko min ma PNUD kɔni o nana wari di o ye
ye tubabuw ye olu ye wari min di olu ye waati kɛ u ɲɛ tɛ ko la tati ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ olu ye ɲininkali kɛ u ko an bɛ baara la koyi pinidi ko tuma n'aw bɛ baara la baara min bɛ ka kɛ a ye n'a jira an na sɛbɛnnikɛla ko pinidi kan ka na kalosa in na wuli ka jɔ ni boli de daminɛna facture langolo PV langolo ani ja kundaw de bɛ ka taa hali e ka so ni min cogo dɔn u bɛ t'o yɛrɛ pinidi la k'u ye nin jɔ han n'u taara ne ka so jira pinidi la u bɛ taa kaso la foyi ɲɛnama tɛ yen miliyari dunna yede sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sugubulo minnu dira marabolow la région na ani wari minnu bɛ yen n'olu bilara compte kɔnɔ u bɔcogo n'u tacogo a bɛɛ lajɛlen kɛra nkalon ni namara de ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye surfacturation fɛn kelen sɔngɔ fɛn min ye naani wari ye k'o labɔ o kunkɔrɔ u y'o de kɛ sɛbɛnnikɛla ko maa dɔw bilara jɔyɔrɔ la minnu man kan fɛn min ye kunnafoni lankolonw ye olu labɛnnen bɛ ni k'o cɛri diɲɛ fanda naani bɛɛ lajɛlen bɛ i b'a fɔ ko kojugu tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko renseignement minnu sɔrɔla a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye fournisseur dɔ de ye o yɛrɛ ta de ka jugu a la n'a bɛɛ u ko min ma Floracom kɔni ale kɔni a ka compte bɛ yɔrɔ min o ye Bank of Africa ye nafolo bi cɛ ka fili ye de don o don nkalon de bi labɛn n'u kɔni mago jɔra wari la k'u b'a bɔ u bɛ Floracom wele u b'a don da u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min kɔni ye wari ye ni k'a salo ten jamanadenw ka wagandi kɔnɔ ni k'a bila u kun Floracom agence de communication e b'o dɔ de ye ayi Didicom B agent de communication Mancha communication non agence de communication Mali kɔnɔ a ɲuman n b'o f'i ye jumɛn première fois DFA a ti d'o ma deuxième Spirit a ti d'o ma Dedecom a ti d'o ma Mancha production a ti d'o ma Initiative communication. Voilà, ka bɔ Basabugu. Ah bon? C'est ça? C'est l'agence de communication, ma. Ah bon, tu as fait une agence aussi? Mais il y a trop de voleurs dans ce pays. E-communication, e-com. Ah, e-com. Voilà. Oui, ça, c'est l'agence de Basabougou. Allah. Atidi ni shima kumina yo dode. Olu bi baara kɛ ni tiɲɛ ye. Oui, tiɲɛ ye. Nunu ta baara ti kɛ. Floracom ye jɔn de ye? Maa bɛ nin dɔn wa? Ko nkalon dilannen don. Merci. Sɛbɛnnikɛla ko a ko a ɲɛ dɔnna sabula fɛn min ye bureau du vérificateur général ye ko bɛɛ lajɛlen taara da o ɲɛkɔrɔ directeur général o kɔni ye maa min kɔni waati dɔ selen a sina ka a yɛrɛ ka agent comptable a y'o mite a o mitelen maa min bɛ kɛ comptable ye o nɔna e b'o dɔ de a yɛrɛ directeur général yɛrɛ kɛra comptable ye a bɛ chèque kɛ a bɛ wari labɔ a b'a signé a bɛ taa wari ta maa si t'a ye. La hawla wala quwwata illa billah. Au début et à la fin. Mais dans tout ça, le ministre, qu'est-ce qu'il a dit? Min ye o. Sɛbɛnnikɛla ko a ko gwɛlɛya nana ka na sinsin a ko fɛn min ye ministre ye n'o ye Musa Aga Atayɛri ye a bɛ ko in galama a ma kuma sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ nana kɛ sababu ye wari nana ba wagande kɔnɔ fɛn min ye jamana ye o ka baara ma kɛ maa minnu ye wari di olu ka baara ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko ministre ye tabalen gosi a ye na wari ko in ɲɛfɔ fɛn min ye beleke directeur général yɛrɛ a ministre ma a bɛɛ to ne ma turu min bɛ yen n'o ye wo ye n bɛ sɛbɛnfura dilan na n bɛna a bɛɛ datugu sisan. Bafan et cliché. CNPV. Ah non, c'est trop. Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔrɔn tɛ politiki bunak'u ka a bɛ baara jugu caman de la walasa jamana ka firi minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen o ye IBK ka minisiri kɔrɔ ye Mahamani Babi a n'o bɛ jɛjugu dɔ fana na sɛbɛnnikɛla ko don nataw la wa n'o ye min don dibi la f'a bɛ n'o fana gundo poyi. Kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirɛni kɔnɔ AD ale de y'a fasiri Abdramane Duguri. Mamtu i tɔn ka Tezara premier min an ka segin ka na. Asi Seydou n bala cogo bɛ di. Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don. O ka kɛ. Kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le repère. Fasiriba n'o ye Fakɔrɔ Tarawele. Nin y'a ka sɛbɛn ye. Fakɔrɔ ko mun. Fakɔrɔ ko a ko jamana simanko ani jamana sojɔ ko gɛlɛya min b'a la a ɲɛ dɔnnen bɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko maa fila bɛ yen minnu n'olu bugunatigɛ bɛɛ n'u ma wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye maliden a tɔɔrɔ la minisiri min bɛ nafolo ko ni sɔrɔ kunna
Bokɛ pasa sanu ka fara fɛn min ye ministre min bɛ jago ani usine ko kunna Mohamed Ould Mahmoud ministre jalamugubatigi sɛbɛnnikɛla ko a ko u bi wuli fɛn min na o de ye k'a fɔ concurrence déloyale o ye fɛn min ye sɔrɔ bosoni sira kan ani jago sira kan maa minnu bi jamana ka hakɛ sara olu yɛrɛ u niyɔrɔ tɔnɔma dalen bɛ maa wɛrɛw bɛ minnu di taxi sara minnu di tɛmɛ jamana ka sira fɛ olu de bi don ni ciment ye jamana kɔnɔ ni ka na yɛri fa bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ n'olu bi musakaw bɔ ni k'olu ka sɔrɔ tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali simanw ye cakɛda minnu bɛ yan n'o ye siman dilan usines ye e k'u ka simanw galalen tɛ magasinw kɔnɔ de sabula an dafɛ jamana dɔw bɛ yen i n'a fɔ Burkina Faso tarafiki sira fɛ siman de bi salo ka bɔ yen ni ka don Mali dugukolo kan n'olu ka siman ma san ka ban Mali ta ti san o da bɛ usines de la o cogo di non Jean Tisedou siman bi dilan anw fɛ yan a da ka di qualité don n bɛ taa dɔ ta san mun na il y a ce problème. Bonjour, merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. C'est la qualité, mais à da de ka gɛlɛn dɛ. On a da ka gɛlɛn. C'est une raison. Et pourquoi? Nam. Anw dun bɛ taxi sara, an bɛ impôt sara, baarakɛlaw b'an bolo. J'aime ça, o ka di n ye sa, jamana yɛrɛ de ka yiriwa, jamana cɛkɛdaw ka bila en valeur. O de bɛ jamana taa ɲɛ. Mais il va falloir faire la politique. N'i y'a daja, maa ti taa san kɔfɛ ka na. N'i y'a daja i ti fɛn sɔrɔ o. Dɔ b'i ka sɔrɔ la, dɔ b'i ka nafa la. Min da ka nɔgɔ, wa an bɛ taa ye. Ala sɔn k'i sago. O kɔni c'est contraire à l'intérêt du pays. Mais non, intérêt du pays côté ça, c'est contraire à mon intérêt aussi. Mais non. Il faut que politique de ka kɛ min b'a to Mali siman da bɛ jigin k'a daja ka tɛmɛ kɔfɛla kan. A bi sa. Naamu gɛlɛya. Naamu. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin binganikɛlaw ye ani namaratɔw ni janfanjiw u bi siman salo ka don da bɛɛ lajɛlen de fɛ. Maa dɔw bɛ yen minnu kan ka wulikajɔ kɛ ka ko in kɛlɛ kɛ nka olu tɛ ka kɛlɛ kɛ. Miliyari baden de bɛ yen jamana bi kɔli o la. K'o sababuya kɛ nin cakɛdaw ka wulikajɔw ye ani trafic siman min n'a bɛ don an ka jamana kɔnɔ. Maa minnu bɛ yan n'o ye siman dilan usines ye n'Ala ma ja kɛ Ala ni siman gwɛlɛli fɛ u bi kuran sara ka baarakɛlaw sara ka taxi ni l'impôt sara siman tɛ ka sa n'Ala ma ja kɛ fɛn min kɔni ye cakɛda caman ye o bɛna datugu. Sɛbɛnnikɛla ko a ko jalaki binnen bɛ cakɛda min kan o ye direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence Bukadari Doumbia yala a n'a ka baarakɛlaw siman trafiquant ninnu u n'olu de bi jɛla wa u t'a kalama de. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'u ma wuli kajɔ kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ siman dilan usines bɛna maaw gɛn ka bɔ baara la saraw bɛna tigɛ wa usines bɛna datugu Ala ni fɛn min ye siman trafiki siman yurukulen a min bi don an ka jamana kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko yɔrɔ dɔw bɛ yen fɛn min ye Bobo Julaso ye siman bi bɔ yen ni ka na frontière la u bi don trafiquant sira fɛ Benin na hɛrɛma kɔnɔ ani Kori. A ko fɛn min ye Bukadari ye n'a t'a kalama Bukadari belebele a fɔlen fila ye nin ye a ka wuli ka jɔ kɛ joona trafiquant siman a k'a kɔli Mali kɔnɔ n'anw da ma sa Mali ta ma sa Burkina ta kana don Mali la hali n'an bi tɔni feere 500 n'a ma sa Burkina ta kana don. Danga de b'an kɔ wa an b'o san cogo di 500 ni ye 230 ye. Bukadari est là pour ça. Non, il faut pas exiger que ça jamana bɛ yɔrɔ min bi il faut faire une politique générale. Jamana kan ka jɛ fɛn dɔ kɔ n'a bɛ siman feerelaw nafa n'a bɛ. I tɛ commerçant sa i tɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn. Non i bolo don. N kɛ n da de wa. I da di. N sɔnna. Jean Tisedou n bɛ kɔni sɛbɛn min n'u k'a ma Azalai Express. Albert Maïga nin y'a ka fatigi ye. Albert Kodi. Jean Tisedou k'a dɔn terrain kan ka kule. Terrain kan ka mankan bɔ ka wulikajɔ boloda. Nka i k'a dɔn ayiwa min ye gɛlɛya caman ye terrain wulili e k'o t'a la wa. Jean Tisedou kɔsa in na i k'a dɔn terrain min ye ayiwa terrain kunkolo ye fɛn min b'a jɛ o caman donni na ka na jamana kɔnɔ. Jean Tisedou i k'a dɔn terrain ka wulili i k'a dɔn o tɛ ko gɛlɛnba ye bilen. Cakɛda min n'o wakili donnen don terrain sira la u k'o de ma Soba Fer Mali SA. Jean Tisedou i k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen gɛlɛya minnu n'o fana fanga ka bon fo k'a fɔ k'a to ten. Sabula Jean Tisedou i k'a dɔn terrain sira arayi caman tigɛlen bɛ mɔgɔw t'an bɛ so yɛrɛ jɔ i
k'a dɔn arayi sanfɛ journaliste di k'a dɔn o gɛlɛya bɛɛ o yɛrɛ k'i bɔ a la terrain baarakɛlaw kan ka si yɔrɔ minnu na n'o ye u ka sow ye journaliste di k'a dɔn maa dɔw bɛ o sow kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen de ye a damata gɛlɛya ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ terrain voyageur Bamakɔ Kayi journaliste di k'a dɔn ayiwa so minnu bɛɛ n'o bɛ terrain bolilaw bolo so 136 min ye entrepôt ye ani hôtelu de garu journaliste du nin bɛɛ lajɛlen ye terrain ta ye nin bɛɛ lajɛlen ye ayiwa terrain bolilaw de ta ye journaliste di k'a dɔn so ninnu u bɛ Kulukɔrɔ Diboli journaliste di k'a dɔn ani Bamakɔ min ye Sopafer journaliste di k'a dɔn kilomɛtiri 641 i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye mɔɔw ye maa wɛrɛw de bɛ yɔrɔ ninnu na nka n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ faamu journaliste du minnu ye baara kɛ ayiwa terrain na i k'a dɔn o caman de taara retraite la n'o ye cheminots ye journaliste di k'a dɔn u bɛ retraite la nka tuma min u bɛ baara la u kun bɛ so ninnu de kɔnɔ u taalen retraite la i kan ka bɔ so in kɔnɔ ka taa fan wɛrɛ fɛ a dɔ sɛbɛnnikɛla ko dɔw yɛrɛ fatura koyi muso ni denw bɛ ayiwa i k'a dɔn so ninnu kɔnɔ hali bi n'a ka bin sɛbɛnnikɛla ko a bi san 20 bɔ i k'a dɔn u bɛ so ninnu kɔnɔ u bɛ retraite la u tɛ chemin de fer ka compte la bilen sɛbɛnnikɛla k'u ye sɛbɛnni kɛ ni ka ɲɛsin maa ma bɛ so ninnu kɔnɔ journaliste di k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'i ta yɔrɔ ɲini sabula i k'a dɔn Sopafer u mago bɛ u ka yɔrɔ la a ko min kɛra journaliste di maa kun t'a dɔn ko wɛrɛ bɛ b'o kɔnɔ koyi min ye o maa minnu bɛ sow kɔnɔ u bɛ sow kɔnɔ u laban kun ye wulikajɔ yɛrɛ boloda ka taa ayiwa sariyatigiw fɛ yen k'olu tɛ bɔ so kɔnɔ journaliste di k'a dɔn ko in gɛlɛyara sabula notification UC kun jir'u ma kabini san 2022 k'a f'u ye bɛɛ lajɛlen k'i ta yɔrɔ ɲini ka bɔ so ninnu kɔnɔ i k'a dɔn Sopafer mɔgɔ b'u ka yɔrɔ la u laban de kun taara fara ɲɔgɔn kan sa ka taa kiiritigɛlaw fɛ yen i k'a dɔn jamana kiiribulon ye i kan bɔ février kalo 6 tɛmɛnen u bɛɛ lajɛlen ka so ninnu bila u ta tɛ u ni yɔrɔ in man kan bilen journaliste di k'a dɔn a daminɛ Bamakɔ ka taa fo Diboli maa o maa bɛ awa terrain gare ka sow kɔnɔ journaliste di k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka so ninnu bila filɛ sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw kolen kelen ka nin kuma in fɔ an garila ɲɔgɔn na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ terrain tɛ taa makan makɔ maa kuraw de talen don baarakɛla kuraw de bɛ yen journaliste da a ɲɛ ka fɔ nin tɛ gɛlɛya ye e ye baara kɛ san 20 san 30 i taara retraite la tiɲɛ don i tun bɛ baara la don min chemin de fer y'i loger a ka sow kɔnɔ n'i taara retraite la journaliste di k'a dɔn i bɛ yɔrɔ ninnu bila o ye wajibi de ye a ko nin gɛlɛyamisɛnnin caman de bɛɛ terrain ka wulili la nka a mana tigɛ dawu da la e ko délai b'a ko la bilen de ni min b'i labɛn journaliste di k'i labɛn ka yɔrɔ ninnu bila n'o tɛ i k'a dɔn don dɔ la tile k'a fɔ u bɛ n'i ka minɛn bɛɛ cɛ ka bɔ sabula sariyatigiw ye yamaruya di k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka taa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Azalaï Express kɔnɔ a ka bi bɔli la Tabatungara ni ko min kɛ cogo man ɲɛ o lagali cogo ti ɲɛ a bi gɛlɛya min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le national Didi Danba ani Tanji Gora Luc Sidibe nin ye ale ka sɛbɛn ye u ye mun fɔ a ko fɛn min ye CMDT fɛn min ye campagne ye kɔɔri sɛnɛ min bɛna kɛ san 2023 2024 ɲinan samiya min kun bɔlen bɛ fɛn min ye samiya lankolon ye a bɛna k'o ye sabula wari tɛ bolo a jiginnen bɛ dingɛ kɔnɔ gadawu maa min bolo o ye Nangɔ Danbɛlɛ ye banabaatɔ nin don ne malolen ye o maloli ye dɛ i ma foyi y'a la ne de tun bɛ ka Nangɔ in nafasa yan i ma foyi y'a la ko a kalaninba don a ye jigiw tigɛ mais a tɛ se de o il peut pas je te jure naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye CMDT a conseil d'administration u dusu kasira sabula u ye sigi min kɛ février kalo a daminɛ in na a kɛra hôtel de l'amitié la Bamako a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen dimine de bɔra sabula Nangɔ Danbɛlɛ nɔfɛ Mali ye wari min kɔni perdre n'a kɛra tiɲɛni ye k'a jiginna dingɛ kɔnɔ i tulo ma jɔ ka wari miliyari 15 miliyɔn 269 o de tiɲɛna Nangɔ bolo i y'a ye wa da de ne don k'a ti foyi fɔ awɔ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɛra gɛlɛyaba ye sabula fɛn min ye CMDT ye jamana kun jigi dalen b'a kan k'a fɔ a bi sɔrɔ kɛ nka sɔrɔ min kɔni n'o nana kɛ CMDT fɛ 100 sarala 47 hali a ma se kilancɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko CMDT a jiginni dingɛ kɔnɔ fɛn min ye Nangɔ Danbɛlɛ ale yɛrɛ de ka danna juguya ani baara ɲɛdɔnbaliya o de kɛra sababu ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a bolo sabula n'i ti ko ɲɛdɔn hali n'a ɲɛdɔnbaw
ko n'i y'olu lamɛn walima n'i ye maa sɛbɛnw lamɛn a bɛ kɛ sababu ye fili caman bɛ yen i kana jigin o dingɛ kɔnɔ n'an t'a ɲɛdɔn a ti fɛn kalama wa a ti maa lamɛn a ti ko to maa ta la sɛbɛnnikɛla ko o de nana kɛ sababu ye bɛɛ y'a ye k'a to a bolo i n'a fɔ fakiɲɛ i n'a fɔ denpasa n'a ba CMDT a b'a sama ka taa yɔrɔ min ka d'a ye ni yen ma ɲɛ a b'a tigɛ yanfɛ a b'a kundugu yanfɛ sɛbɛnnikɛla ko in nalen bɛ Bilisa Nangɔ Danbele bolo bi ko maa t'i taa fan dɔ i t'i nafan dɔn CMDT nin cakɛda belebeleba in jamana nafasɔrɔ sira jamana bi waso ni fɛn min ye ni nafolo camanbaden bi yaara kɔnɔ a kɛlen bɛ barikolankolo de ye fɛn min ye Nangɔ Danbele ala ni baara ɲɛdɔnbaliya yuruku ani suɲɛni a kɛlen bɛ k'olu minnu ka taabolo ye sɛbɛnnikɛla ko conseil d'administration bi ba waati min na a si janfan bɛ dɔɔni n'o tɛ maa dɔw bɛ olu tɛgɛ kun bi s'a ma sabula ni bɛ se ka faamu cogo jumɛn na n'i y'a mɛn tubabukan na déficit miliyari 15 san kelen o de kɛra majɛ ye Nangɔ Danbele bolo ka na ko bɛɛ lajɛlen dingɛ kɔnɔ gadaw sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye tugu baribari ani tigɛtigɛliw o bɛɛ lajɛlen de kɔni kelen bɛ Nangɔ bolo nka n'i y'a ta k'a lajɛ ko foyi ma sira sɔrɔ conseil d'administration maaw nana bɔ a kalama jɔn ko ala Nangɔ tɛ se a tɛ se dama tɛ koyi maa minnu b'a kɛrɛfɛ a kɛlen bɛ ka bagan ka bɛɛ lajɛlen n'a ɲɛli cɛ fɛn min ye Nangɔ Danbele ye baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigilen b'a sendɛgɛ la sɛbɛnnikɛla ko n'ala ma jakɛ CMDT a bɛna datugu ni k'a kɔnɛgɛ fili saa dɔ gwɛlɛyara Mali bolo f'a bɛna CMDT feere o saa in de jɔlen bɛ bi sabula nin san gɛlɛnmaba in na sɛbɛnwari miliyari 15 n'a fɔra o ka tunu tile kelen sɛbɛnnikɛla ko o ye ko ye n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Bubakari Sadasi olu y'u tile kɛ Sumayila Sise olu y'u tile kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye CMDT wuli k'a jɔ a sendɛgɛ ka kalaw nka fɛn min ye CMDT a tora bisi basa la fo kana se waati min na maa ɲɛnamaw bilara CMDT kɔnɔ u y'a wuli k'a jɔ kɛlɛw kɔɔri sɛnɛnaw k'u ka nafa d'u ma angɛrɛ k'a d'u ma sɛnɛkɛminɛn k'a d'u ma ka siraw dilan fɛn min ye kɔɔri sɛnɛnaw bi kalan min kɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ nin bɛɛ wari de bi bɔ CMDT la hakaja fɛn min ye sɛnɛkɛ mansin ani sɛnɛkɛminɛn ye CMDT jɔra ni nin bɛɛ lajɛlen siraw dilanni a ko CMDT tun bɛ nin bɛɛ kɛ ngo tɛ bi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko CMDT PDG n'o ye Nangɔ Danbele RPM tɔnden do a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Nangɔ ye ale kɔni kɛlen bɛ jamana ma jugu ye sabula fɛn o fɛn bɛ yen ni jamana ka nafa b'o la Nangɔ ko ale yɛrɛ ta ka mɔsɔn ni ka bila kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko n yɛrɛ ta kɛra sababu ye maa minnu bɛ yen n'o ye baarakɛlaw ye fournisseurs ani fɛn min ye cakɛda a bolofara minnu bɛ marabolo kɔnɔ n'olu tɛna kɛ dangaden ye bɛɛ ko n yɛrɛ ta bɛɛ b'i ta tigɛ ni k'a bila kun jamana yɛrɛ niyɔrɔ kɛra la fitinin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ma kɛ gɛlɛya ye a ko kɔɔri sɛnɛna minnu bɛ yen n'olu de bi CMDT labalo olu ma foyi ɲini CMDT fɛ koyi si dilen kɔfɛ a ka angɛrɛ d'a ma an k'a k'an ka suman kɔrɔ an ka taa ni baara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko samiya min tɛmɛna sɛnɛkɛlaw y'u se don k'u bolo don angɛrɛ nɔfɛ angɛrɛ ma sɔrɔ u nana laban ni ka t'u ka sɛnɛkɛ misiw feere k'u ka sow n'u bololafɛn bɛɛ feere k'a don angɛrɛ la k'a k'u ka kɔɔri kɔnɔ min bɛ se k'a to u kana bɔ bololankolon u ka nafolo kana tiɲɛ o bɛɛ la u ma fɛn sɔrɔ u t'a sɔrɔ o sɛgɛ ka jugu burusi kɔnɔ CMDT nɔ don dɛ awɔ kuma tɛ nin kɔfɛ koyi a ɲɛ dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko Nangɔ Danbele dɛsɛra Mali cakɛda belebeleba ye a dɛsɛra a ko fɛn min ye maa fila bɛ yen bolo bi ɲɛsin olu de ma sa u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la maa fɔlɔ o ye premier ministre ye Dr Choguel Kokala Mayiga a maa filanan o ye jamanakuntigi yɛrɛ ye colonel Asimi Goyita maa caman bɛ yen minnu bɛ ka jalaki bɛɛ a kan Nangɔ dɛsɛra munna a ti bɔ a la munna a b'a la halisa jamanaden bɛɛ lajɛlen ye kulekan bɔ k'a daminɛ togodaw la fo kana se jamana faaba kɔnɔ hali sɛnɛkɛlaw olu waati min na n'olu wulila k'u b'u ka bureau sigi kɔɔri sɛnɛnaw maa min bɛ n'a ti kɔɔri tɔni 1 sɔrɔ kɔɔri tɔni 100 sɔrɔ la i t'a dɔn ka t'o sigi o kunna diyagoya la k'o ye ka maa ye o ye ka nafigi ye o b'e ka wari ko Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Djekafo depuis Bamako. maa min tɛ kɔɔri kisɛ ani bɛlɛkisɛ bɔ dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na i t'a dɔn sigi kɔɔri sɛnɛnaw kunna angɛrɛ feere fana ma kɛ ten dɛ maa min tɛ angɛrɛ ni bɛlɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na i angɛrɛ marché d'o ma angɛrɛ marché dir'o bɛɛ ma sɛbɛnnikɛla ko nin n'a ta bɛɛ nkalonw de bi tigɛ sɛbɛnlankolonw de bi labɛn ka di jamanakuntigi ma waati dɔ sera sa fɛn min ye colonel Asimi Goyita ye a k'a lajɛ wa Nangɔ Danbele a bi yaala ni kuma min ye i y'o dɔn de ko Asimi Bɛnkɛ y'ale ye min ka d'ale ye a b'a kɛ Asimi Bɛnkɛ nin de ye kuma tiɲɛ ye Asimi Bɛnkɛ y'ale ye ayiwa Asimi i tulo b'a la sa o n'i m'i bolo bɔ ninnu bolo u b'i tɔgɔ tiɲɛ dɛ
Sabanikala ko a ko jamanadenw kɛlen bɛ ka kulekan bɔ Mali kun bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ de la kɔriko la nka an bɛ don min na ko bi an bɛna jɔyɔrɔ 4nan na Benin Burkina Faso ani Cameroun hali Côte d'Ivoire nin bɛɛ lajɛlen bɛ Mali ɲɛ bi ala ni fɛn min ye nango ye a ye dɛsɛ kɛ Mali kɔri sɛnɛ dugu fɔlɔ minnu kɔni bɛ n'olu bi jamana jɔyɔrɔba kɛ kɔriko la o ye Kucala ye Kucalakaw kɔni ko olu ye kulekan de bɔ san o san ɲɛnajɛ min bi kɛ kɔri tɔgɔ la u ko a ti kɛ ɲinɛ dɛ sabula nango y'u ka samiya tiɲɛ Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Minnu bɛ nafolo suɲɛli a n'a ka baara jugu datugu fɛn min ye kɔri sɛnɛnaw ye ni k'u jigi dingɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko dugu 1000 bɛ bi o bɛɛ lajɛlen labɛnnen bɛ tant que nango kɔni bɛ CMDT kunna kɔri kisɛ kelen ti don u ka dugu kɔnɔ kuma tɛ u k'a da awɔ baara banna kunnafoni bɛ nin ye an ye min bɔ le national kɔnɔ a ka bi bɔli la yɔrɔ du ka don waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan ne malola n'a ko kuma kɔni an da t'o la bilen sabula n'a ko ka dɛsɛli o fɔra kabini bi la ko tɛ a barika Ala ye Ala ni ce ne y'i ka tiɲɛ segin ma koyi ne y'o fɔ e ye o e ɲɛna ko jeliden bɛ nkalon tigɛ de ne ko nango kalannen don a ye ko taa a kalannen don birisa k'a bɛ foro kɔnɔ ko il est sur le terrain nango kalannen don nka a dɛsɛra de il est malade nango ye malade maladie yɛrɛ tɛ il n'a pas les capacités intellectuelles a tɛ se Georges k'a dɔn foli ani tanuni an b'o kɛ ka ɲɛsin ni maliden ma sigilen bɛ Dakarikaw fɛ yen Morido Cɔrɔnɔ Hamidu Yeroban i k'a dɔn awɔ misiriba min bɛ Scat Urban